Bietene Novembre kalo cliché ki samba flani mugani kele au nisonjale me kanu wagaja makulu bisimla bietene sogoma folini wale nyumandon ko blakata diri nouveau télé la jabara kilingeli na bela jelima au mana kero ame bela jelinfo ko be wale nyumandon ko bela jelinki bisimla ni au ko kuna foni kene sikitolai Renouveau matin, renouveau soir mada kuna foni ninye a kene siglenye ambe bela jelenfo ka be wale nyumandon kene mimesi awye ka damne tene fuka tasi juma mane ke kanya wolonvla o mana temeni sanga tanduri ka tabla ne ke kanya konontona ako kuna foni au kunfolobe fara nyoron kan renouveau matin jama kulufe kasika alasi awma o mana ke jien yoro wala sa o kasika bokuna sirila au ka journée konna la olani on sigrani kenen kan ame folo ka anga dibila barake ba ko fo sabula bara no konte olu la bembela jelen sigisi kan mimbato o be janu mani kuma kan nyuma soro ka to fo au jabalala ola solika wili ke ba ko ambe au fenefo au munu be solika wili ka ko dana da renouveau kan wala sa akosika ko kuna funi au kun folo soro chuko nyuma na ame au bela jelen fo au munu sera au ka barake yoro la au ko telo be renouveau la ay au bisimla munu be soro awna soro nawla dongodo ame bela jelinfo ko be hi bisimla lame baga jamakulu antenyina awko femme talike radio irika chamana o fene be soro renouveau fm na 98.1 bimato kaseka ninje mukayin kuna funia chari fantan nani bela jelinfe ambe befo amanyine tungaranki uko o fene be soro ninje mukayin na kusobe olukon chama ba soro bololo sira o fe mauma be ka anlaje amana ke sira fe on fenye ambe bela jelinfo ka bela jelin wali nyumandon inafo anyi laidu ta auye chokoya mina ameto anga laidu kanko oye dongo de sogoma kasuli ka ko kuna funya kun folo fara nyogon ka mimbato o ko clé journée konnala o be sika uta fondo o ko sika kuna funya nyumon soro ka uta na blado a journée konnala oro la amanyine to ko dala moko ko u fene na mama wolo makabo mala mauma de bi iwakilu semeni nje kaina kuna funya ko na sirate au shite na fo au jiko ay au bisimla bitene novembre kalo cliché ki kuna funi munume ambolo koroka lasi auma akoni nyonyale no kosobe soni amena don achela kasika nyefolike au bela jenenye au kuna siri ni obani studio bamija ukono na sokomadaina au maflabea Amadou El Konare la bonsa batira soni abena donki weru lasi auma Amadou sokoma eni sokoma fanta tomuta ab chogodi amela tonobi alni wasoro la mandi kusobe akon ngera fama iklefla fama wala da ka bi juma ma se ka ba ni ka do tabulo kurabe ambulo sabula menye wati kurunu miso sibiri ni kara amto luke to dawla wasa ka se ka na balmo ni baramu nyamlengo do nyana bo ni wakati la ban kono na kuna funya kulogino jumombe to dawla yal mafuru be la hala jume kono na sumon tike wakati sirawa besina tike ubesina kabaw fande ulu besina katase munu ngasho sira ulu bolu ani tike nyalaje munu da mafarale du nyonga kafara nako femseni ndo ka munu bebe tumontan martin nuna sikatala oui Amadou Kibaro yakono Amadou fem metalike to godala mola kerengena ni ala Senegala u fene be soro ana ubuga radio bla u kanga soro sira munu fe radio be branché au siraula kasika kuna fonia fene soro uga foro konnaula ambe u fana fo go alaka nyotike o nyumante mate fode jamana ka deme do sino nyina gele ya do ni mina kongo bi do jamana kono nyina ko la no te Kibaro ya dumaine ni nyina samia la ban chukula tasuma dona do ka balola jire tikera do ka fendo la minye avion tigi willa ka sanyi na ya soro médecin après la mort galera me do okay ala radio kele bela jelimne ola bitene novembre kalo cliché ki renouveau matin kuna funyo bunya bulmunka anka bakuruba olufle fem metalike farafina klebian fankile ya ton CDAO o jamana kutiku koni tume kumbe bala fem metalike anga fanga franche fanga ko CDAO manyema koni femi nyangili bere uyota kanyeshi malima ola oni isa kabasiri bebe na nyola soro fem metalike ni CDAO jamana kuntiku kani la jenkene kan afora ko nyangili bere mimena ta kanyeshi fanga franche fanga manyema uma
o ye ɲangili bere jumɛn ni jumɛnw ye u b'a fɛ ka mun de kɛ transition ma ɲɛmaaw la anw ni Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ o kunnafoniya bɛ ale bolo ka se ka walawala maliden kelen-kelenna ka faamuyali ɲuman sɔrɔ ka to o babu kelen kɔnɔna na anw ni Modibo Makalu bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale fana bɛna hakilinata di an ma sanction min taara CEDEAO fɛ fanga furancɛ fanga ma ɲɛmaaw contre la ale kɔni bɛna ɲɛfɔli kɛ o fana kɔfɛ an bɛ taga narakaw fɛ yen nɔ fɛn min bɛ tali kɛ juma sufɛla ka dugu jɛ samedi la ko maa marifatigi Bamachu kɔni taara bi nara gendarmerie poste kan o la o kunnafoniya bɛ anw ka lasigiden Modibo Keita bolo ka bɔ nara ale kɔni bɛna ɲɛfɔli kɛ ni waleya cɛjugu ale kan Amadu El Konare kunnafoniya wɛrɛw caman bɛ ale bolo sɔgɔmada in na k'a lase aw ma fɛn bɛ tali kɛ Sori Ibrahim Diallo la i n'a fɔ ladala ko la ale bɛ siraba kanu la bi tɛnɛn donya in na jateminɛw ye jumɛnw ye siraba bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna na degun ye jumɛn ye malidenw kan siraba sanfɛla la Sori bɛna o kunnafoniya di an ma anw ni Hawa Daɲogo bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale kɔni sera docteur ma sɔgɔmada in na a bɛna kuma fɛn min kan o kɔni bɛ musolakaw de sɔrɔ n'u bɛ tali kɛ trompe bouchée kan docteur bɛ na a da don o kibaruyaw la musolaka kelen-kelenna ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ o kan Alexis Kalamiri bɛ bisimila bi a ma sɔn fɛn min ma a ma sɔn waleya min b'an ka jamana in kɔnɔna na a bɛna bɔ ka ɲɛfɔli kɛ o kan o kɔfɛ kunnafoni di gafe caman kɔni bɔra bi tɛnɛndonya in na olu ɲɛfura fɔlɔ kunnafoniyaw bɛna lase aw ma Amadu El Konare fɛ ka fara o kan anw ka don fɔli duman o fɛnɛ bɛ yan nɔ sisan an bɛ don kunnafoniyaw kɔnɔna la ni wagati bolo da cogo ye Nɔgɔ bɛna tigɛ kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fɛn min bɛ tali kɛ samiyɛfɛ fiɲɛ na o bɛna ci marabolo damadamani kɔnɔ o kɔni o bɛ Kita ko fɔ Buguni Sikaso Joyila Kucala ka taa se Kulikoro ale kɛɲɛkanyanfan ma ani Segu fɛn min kɔni bɛ tali kɛ o mana bɔ a la Mali fantɔw fɛ fo nɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci min fanga kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ gɔngɔnbulon bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don Kidali ni Tawudeni olu ka yɔrɔjan filɛli la min b'a daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la o la ko bi tile bantɔ la fɛn bɛ tali kɛ Kita marabolo kɛɲɛkanyanfan k'olu bɛ se k'u sigi ni sanjiko ye ka taa fara Sikaso kan ani Buguni o la tilega in na funteni boloda cogo olu filɛ Kayikaw bi tilega in na aw ka funteni hakɛya digiri 39 o bolodalen don aw fɛ yen nɔ Kulikoro olu ta bɛ kɛ 37 ye funteni digiri 36 bɛna kɛ Sikaso Segukaw olu ta bɛ jɔ 38 ka taa se Mopti ma fɛn kɔni bɛ tali kɛ Tombouctou la bi tilega in na olu ka funteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 37 ye Gawokaw olu ta bɛ kɛ 38 ye Kidal ta bɛ jɔ 36 la fɛn bɛ tali kɛ Menakala olu ka funteni hakɛya bi tilega in na o bɛ kɛ digiri 37 ye Tawudenikaw olu ta bɛ jɔ 38 na Kucala Kita ani Nyoro bi tilega in na olu ka température kumaba o bɛ kɛ digiri 37 ye Nyoro ani Nara olu ta bi Nara ani Douanzan pardon olu ta bɛ kɛ digiri 38 ye fɛn bɛ tali kɛ Sankaw la ka taa fara Baɲangara kan ani Joyila olu ta bɛ kɛ digiri 38 ye Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ gɔngɔnbulon bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya fitinin bɛna na don yɔrɔjan filɛli la yɔrɔjan filɛli b'a daminɛ kilomɛtiri 8 ka taa bila 10 bɔɲɔnko la tilega in na funteni hakɛya bɛ kɛ digiri 37 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 28 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 2 ye wagati boloda cogo ye nin ye renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɔnɔna na bi tɛnɛndonya in na a dikun ye maliden kelen-kelenna ka se ka taa fanw dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la ka daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawudeni an b'a fɔ ko Ala ka bi tɛnɛn tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 26 ye Amadu El Konare bɛ tɛmɛ ni don kibaru ye Amadu ɲɛ sira di ma tabarikala saga ye 26 sɔrɔ aw ni ce aw minnu ka ca Mali kɔnɔ ka jɛmukan in kɔnɔ an bɛ aw fo a y'aw bisimila bi bakurubaw bɛna tali kɛ CEDEAO ka lajɛ balile baaraw kuncɛra kunungo ka bataki laban bɔ an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la Mali kɔnɔ yan fana tɔncɛkulu minnu ko olu b'a fɛ transition ka kɛ hɛrɛ la olu farala ɲɔgɔn kan k'u kantigɛ da jira u b'a fɛ transition u ka kuncɛ waati fɔlenw na charte kɔnɔna la ninnu ye bakuruba 2 ye sisan an bɛna dɔw fara mun kan ka lase aw ma bi don kibaru ale kɛnɛ kan aw
Awni sogoma CEDEAO kunungo ka jamana fama munu be olu saraka nyala soro akara Ghana faba konna la kaseka hakili fale ke Mali ani lagne olu twala kunya kanana o minye ka do kiwariyo ya ira ko Mali ministry nyema gouvernement kata se jamana fama ma ko koni jongo ala fo sabula we bataki black kata di CEDEAO ma bataki mi ya ira ka fo ko jongo ala ko wati min fara kala tala ko Mali tna seka wati el kala taka beno wati nunye hakilina nye CEDEAO ma usebe korotoro kusebe amasorola kafo maoma mana ukakene kanye no fenwo fenye tengelemani ani ka donga fo dusuma kasa ka nyesi Mali jamana nyemo ma biwo dandego konike munu na hakilina laba munu bora oye ka nyakilita ka nyesi transition of nyemo konima o kuma o nyakili do wetalike ka dani ngore sigu ye utise kata jamana wore konna lani wati nununa o ani were somo ani kase ka soro mafe munu be ka paraubla okola onunye nyakili kuma bawo soni sigira munu ga folo ngame jamuka labana isaka bale bina wala likai awiye akan donc waru konna la nambora yino mi metalike cadre d'échange des partis politiques no e malito munu ko ta fait transition do ka fraka olu konye jere do ke jere bamina uyuka dusuma kasa o jira wo ko kube wele bla minye ministry nyema ni ka do nga fo jamana fama ma benga munu be no tege no blala malide kuma na minga charte kono jango a article mugani flana be femi fo no ye transition ka kunja wati la fenga na fara akan o yuka hakilina uti o kokura ka mado we nyefolu ke bakari sidibe ka kuma ngalamala angula abe bara ke katasira mife abe kunje chomi amase ka gafe krentere labo gafe mimbe okoko ko menen ko fe koni ya tatemile bara munun ko bolo dale lo kapa kala fuli gafe mimbe lamba fama liste électoral kata ola kana fichier audit fana audit fichier électoral fana audit la katanola kana bara kukanga ke wala sa kala fulu kala be anga bo transition ko nala masaka bara kelete ni santife ko flero mi bi foi denkele make muma ira ka fa na le sisa ko linyo buzera ga anya munye ne banmo kadri ka déclaration ko nala ko anya penkele minye o de ka fo si ka fo mi la benendo aboro na be wele ko assise ko fe be de blala ka nyesi no assise ko ima andu me transition de kono transition du nyede ka fo akan ka ke wati kurkurni de wati mi ni abe bandi kala fli do ni o kala fli maki hamilay abe la fo transition nyede te e hamila ko e do ena na bara mi nyede kama no transition nye o kunche ko nyuma o te hamilay o te ka polite kadri nyema ya ira ka fo ulu tore mi ulu do wala sa ka transition ka deme o e ka nyede fo transition nyema ulu de ko kuye kulu sigi kulu mi de transition deme o deme mbete nyede ka o deme mbete nyede kono avec nyogon deme de ka ateke ngalontiela ateke prefedena ate do ku yere ke mali de nyuma ne ka do ke mali de juye ya avec de ka nyefo nyonyo wala sa am se ka boni ngelay ko wa min julo ulu ka pape fulana le ube munyira fama na maula munye ka nyefo ye kubla nyesraka mali se ka kisitoni tabarkala minye cadre d'échange ma nyema do ka nyefolu yeni nambora e synergie 22 olu fanani jekulu munu me anga sigda kono olu ye ka do nga fo hakili fale do ke mina uye nyefoli ke kuna fundila uye tabulo ni fere bulu munu fana be ka nyesin kalata la be bara ko nyoma o ani ka do geleya munu fana be no lu ye jorona ko yo dasera nanu bela jerele ma o ka ma nyema do Ibrahima Sankui alebe nyefoli ke awasano wale ka kuma galamala aye mo wole kana parce que aye transition ni charte de la transition ta ko transition durée kalo tani segi bon kalo tan nani tebana donc kalo nani nyona de tora sisa pour que nga bo transition kono bon no dunga nga ke fo kala tan nu ulu bolo dali ka ke mais aye mina recensement administratif mumbala ke aral recensement administratif à vocation électorale mun kanga kala ta sabon kura ya o balaga ke mais mo chaman be uluti o kalata sebon kono
n'i ye jateminɛ kɛ kabini décembre 2020 fo kana juin 2021 na RAVEC spécial dɔ kun kɛra ministère de l'administration territoriale ye wele da kɛ pour que mɔgɔw ka u tɔgɔ sɛbɛn bon u tɔgɔ sɛbɛnna mɔgɔ minnu tɔgɔ sɛbɛnna a ka ca ni mɔgɔ ba 17 ɲɔgɔn ye donc o mɔgɔ ninnu u ma se ka don kalata sɛbɛn kɔnɔ donc kalata sɛbɛn ɲinan kalata sɛbɛn ninnu a ma se ka kurakuraya hakili la ni an tora nin na sɔnni décembre kalo cɛ an tɛna kalata sɛbɛn kurakuraw sɔrɔ mun bɛ se ka kalataw kɛ 2022 la donc o ye fɛn ye mun a ti an nimisi wasa kosɛbɛ a ye welewele da kɛ gouvernement ye k'a fɔ k'a ka sariyaw bato parce que sariya min b'an kunna mun bɛ kalata kow fɔ n'o ye loi électorale ye o de ko ka taa octobre kalo tile fɔlɔ ka taa décembre kalo tile 31 na kalata sɛbɛnw kan ka kurakuraya mais an b'a ka taa taabolo min na kalata sɛbɛn tɛ la ka kurakuraya donc o ye welewele k'a ye mun an y'o dɔn a filanan ye mun ye o ye a fɔ mun ko bɛn ani jɛkafɔ ani parce que o de ye consensus politique ye consensus politique o ye fɛn caman bɛ yen n'i bɛ fɛ ka yɛlɛma dɔw la tant que mɔgɔw ma sɔn yɛlɛma tɛ se ka don a la donc ni mɔgɔw ma bɛn an tɛ se ka fɔ k'an bɛna se ka yɛlɛmaw kɛ Bamadu fondation mun nɔfɛ ou bien ni Mali kura mun nɔfɛ tant que a ma kɛ sigikafɔ la ni mɔgɔw ka bɛn u ka bɛn kuma na a tɛ se ka kɛ. Tabarikala min bɛ tali kɛ Isa Kawujima ale ka bilali ko kuma ɲɛfɔw la k'a ladɔnniya k'a fɔ CNT maaw y'u bolo kɔrɔta olu bɛɛ n'a kan ka sa hakilina dɔw ta ko a ka bila ka bɔ kaso la joona nka min y'a ka surunna donbaw ye olu ko olu sirannen don ko dɔw taa cogo ɲɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ o hakilinaw bɛɛ talen kɔfɛ hali bi jɔnya juru yɛrɛ ma se ka tigɛ ka bɔ Isa Kawu ale kan na min ye k'a dɔn k'o ye kamanagan ko ye olu yɛrɛ fana fɛ Yusuf Kulubali ale bɛ ɲɛfɔli dɔw k'a ɲɛ o kan. Kawujin kɔni kirila dɔgɔkun tɛmɛnen ka sababuya kɛ k'a bɛ ka jama kunɲaami a kelen ko ka jalaki dɔw ta ka ɲɛsin premier ministre Choguel Kokala Mayiga ma kiriso mɔgɔw olu kɔni ye kalo 3 kaso ɲini nka jaabi yɛrɛ bɛna bɔ nin ko in kun kan décembre kalo tile 3 nata o kɔnɔna na conseil national de transition olu ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw sigi min ye hakili jagabɔ kɛ Kawujin ka ko ka dɔgɔkun kɔnɔna na min yɛrɛ ni kiriso mɔgɔw ta tɛ kelen ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Isa Kawujin ka kɛ ni lakana birifini min b'a ka ye ale ni jalaki min talen don ka ɲɛsin ma o sabati baliya ko a tɛna se ka to kaso la o bɛnkan min sɔrɔla alamisa o kun kan ka waleya a nɔgɔnin fɛ gouvernement mɔgɔw olu bɔra ni kalama kabini waati fɛn min ye Kawujin ka lafasaliba ye n'o ye maître Kasum Tapu ye ale kɔni y'a yira k'ale sirannen don fanga tigilamɔgɔw kana dankari kɛ nin ko in na Isa Kawujin bi Bamako kasobonba la halisa kasoladen don hali n'o y'a sɔrɔ conseil national de transition olu y'a ka bilali wajibiya ko in kuntala tun b'an ka jɛnya ka se nin bɛɛ ma tuguni CNT ka bɛnkan in o ye jama bɛnkan de ye wa o ɲɛ fana fɔra kiiri tigilamɔgɔw ɲɛ ne kɔni jɔrɔlen don ne hakili la bɛɛ kan ka baara kɛ ni sariya bonyani ale ni jamana jɔsenw bonyani de ye maître Kasum Tapu bi nin fɔ. N'an bɔra yen nɔ min ye minisiri min ɲɛsinnen don dugujukɔrɔmafɛnw ani jiko ni kuranko ma ale taara katikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kati kuransoba min bɛ yen n'a bɛ bayɛlɛmali kɛ ka kuran di katikaw ma ka se ka taa olu ka minɛn kura dɔw sigili baaraw ani k'a dɔn minɛn dɔw dalabɛnnen o baaraw kun don a kɛnɛ kan na minisiri ye nisɔndiyaw jira k'a fɔ layidu mun taara n'o ye olu bɛna kuranko ɲɛnabɔ malidenw ye ko baaraw de bɛ sen na nin ye Lamini Seydou Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ka kunnafoni la. An tun y'a jateminɛ k'a fɔ ko poste ninnu sɛgɛnnen don kosɛbɛ depuis an nana 2020 an y'o poste ninnu an y'olu renouvelli daminɛ donc o renouvelli kɔnɔna la an nana yan bi mais an ye yɛlɛma jumɛn don poste ninnu renouvelli la ni tun y'a jateminɛ fɔlɔ n'an tun bɛ fɛ ka nin poste ninnu kɛ an tun bɛ obligé ka welewelema bila entreprise étrangères de ma kɔfɛ mɔgɔw ma olu kana baara k'an place la ɲinan an y'a décider parce que n'i y'a mɛn ko pour que i ka EDM bɔ nɔgɔ la an y'o de fɔ an mago bɛ wari la donc n'i mago bɛ wari la wari min b'i bolo i b'o kɔrɔnkɔrɔn ka ɲa i bɛ o mun b'i bolo i bɛ baara ɲuman kɛ n'o ye o de kɔnɔna la an y'a fɔ bon an tɛna wuli tuguni k'a fɔ k'an bɛ taa mɔgɔ wele extérieur la technicien b'an bolo école ninnu taara école min na o fɛn taara o école fini de la donc an y'a décidé que olu yɛrɛ b'o baara kɛ o baara in kɔnɔna la bi o de y'an se Kati yan nɔ bi donc n'i ye bâtiment in lajɛ société min ye a rénové o ye société malienne ye cellule minnu nana poste in baara fɛn fɛn kan ka k'a kɔnɔ EDM mɔgɔw yɛrɛ de bɛna baarakɛlaw yɛrɛ de bɛna a baara in kɛ n'i y'a jateminɛ o b'a to an bɛna wari minnu mara n'an ko k'an b'a kɛ kɔrɔlen a tun bɛ kɛ cogoya min na an tun bɛ miliyari 1 ni miliyɔn 100 ɲɔgɔnna don nin ko in na mais bi bi in na n'i y'a jateminɛ a hukumu bɛɛ a musaka bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ miliyɔn 400 500 kan o b'a yira k'a fɔ ko an ye nin baara mun daminɛ a ɲana o b'a to an bɛ économie dɔ sɔrɔ an b'u bila ka taga formation kɛ halisa an b'a to an b'u ka condition de vie u ka baara kɛ u bɛ baara kɛ
hukumu mun kɔnɔ la an bɛ se ka dɔ o améliorer an bɛ wari fɛnɛ mara o wari o fɛnɛ bɛ se ka bila ka kɛ ka baara wɛrɛw kɛ o de y'a su a bɛna to ka san wɛrɛ kuranko gɛlɛya kuma la k'a to katikaw caman ka bɔ katikaw ka gɛlɛya la parce que Sakan 37 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Fanta Tumota an bɛ kibaruya kunfɔlɔ sɔnsɔrɔ ya fɔlɔ. Amadu k'i fo i ka timinandiya la an bɛ taga fulakɛ fan fɛ nin sanga kɔnɔna la Sori Ibrahim Diallo o b'a jira k'a fɔ siraba kunnafoniyaw olu wagati sera ko taa ni ka segin bɛ cogo di bi sɔgɔmada in na Bamako sira kanaw la anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Vincent Togo a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira a ka se ka siraba kunnafoniyaw lase.